Dili tari. Dili doke. Ai ga get tout temps. E ma do a kɛra fama ye fo k'i bonya an k'o bɛɛ to yen sa ne ko e yɛrɛ nana wagati jumɛn dɛ voilà vraiment i kɛra mɔgɔ ye wallahi ne yɛrɛ nana yan à peu près a bɛ 10 mois bɔ hali o don n bɔra Zarafi ne fɔra i ka so yɛrɛ fɛnɛ an ka so wa awɔ wa ne furula koyi Dili c'est pas faux ça mun de la été changé di wallahi varan paran ka ko tɛ yan a wagati ne ye ɲini fan bɛɛ fɛ min ye numéro fɛn fɛn dira ma n y'a bɛɛ tante a numéro si kun tɛ ka don Dili n ye nin faamu nin tɛ e nɔ ye wa ne yɛrɛ fɛnɛ nɔ tɛ tunga ka baara don I bɛ taa sɔrɔ Ala kun m'an da ɲɔgɔn kama de tiɲɛ don ala de bɛ ko bɛɛ latigɛ nka nin kelen n'i yɛrɛ nɔ ye dɛ sabula n y'a f'i ye I kana taa I b'a dɔn ji bɔlen tɛ se ka tiɲɛ a ka di ne ye an ka nin kuma in bila tan voilà Dili hakɛ to ne bɛ fɛ ka siran ye I bɛ ne minɛ I b'a don fɛn dɔ Aïe les Zara. C'est mon rôle. Ici. Dili, kilenga derina, kana tunga tanto. O kadi kon. Juguman tɛ mais Zara n'i ma ɲɛ ne ma ne kɛra de tu tɔlɔ kɔnɔ ko k'i kɛra tu ye kɔnɔ de wa o kuma problème jumɛn de b'i da la I b'a dɔn tilegan in na ne bɔtɔ ko n bɛ taa atelier la ne ni Vara ni filɛ ka ɲɔgɔn ye ne kun bɛ n'o kuma f'i ɲɛna kunu wa ma dɔn kunna sini Vara bɔra ne fɛ yan nɔ Vara ye warimuguba de di ne ma ne y'a f'i ɲɛna depuis I ka kɔɲɔ ma kɛ n'i k'i hakili sigi n ko Vara min na Vara nalen filɛ nin an bɛ nin ko in kɛ cogo di sisan Zara e kɔni b'a dɔn k'a fɔ ne ka ko foyi tɛ dogo I la e yɛrɛ bɛ fɛ an ka kɛ cogo di sisan ni kɔni y'a dan ne ma ne hakili la dɛ I ka bɔ nin cɛkɔrɔba furu in na depuis e donna karamɔgɔ wɛnse ka furu la I ɲɛ ma nɔgɔ si la e k'e lajɛ I n'a fɔ ko sakɔrɔ k'a sɔrɔ I b'i ka denmisɛnniya jala hali bi ni kɔni y'a dan ne ma dɛ I k'i yɛrɛ ɲini ka bɔ nin furu in na barisa ne b'a dɔn halisa Vara ma jɛ I kɔ n y'a mɛn n'i ko ten ne kɔni b'a dɔn e tɛ hakilina bolo ni ne ma kana n'i yɛrɛ la miiri na sa décision ta dɔrɔn cɛkɔrɔba furu sa ka go a dilan tigɛ a la n'a y'i ci a fɔ k'i sɛgɛnnen don wa n'a ko kelen I b'a fɔ ko 10 kana n'a la ɲɛda lajɛ fɛn min tɛ se ni ne de sama sɔrɔ ne bɔra nin furu in na ala tɛ gɛlɛya ne ko jumɛn ma n'a ye de selibaliya ani musɔrɔ siribaliya wa o bɛɛ daminɛ kana musɔrɔ siri ka n'i seli wa n'a ka di yɛrɛ n'i bɔra sɔgɔma kana don fo su n y'a mɛn n daga wuli ko tɔ to ne yɛrɛ bolo ayiwa I ka ko b'i bolo dɛ ne bɛ sira ɲini ok an ka taa n'i bilasira
Ne b'i bila. Awɔ k'an bɛn. Awɔ. N y'a f'i ye cogo min na i k'a k'o cogoya la. N'Ala sɔnna a t'o ma dɔrɔn. Dili. Dili. Ne tɛ k'i faamuya ni wagati laban in na. Yala I bɛ se k'a fɔ n ye min bɛ yan? E dun bɛ k'o ɲininkali kɛ ne la mun na? Foyi tɛ yen. I furucɛ de ne ye. Ne b'i dɔn bila ko tɛ o. Ni min b'i kun n'i kan cɛ, a ka di ne ye k'o de fɔ ne. I mago bɛ tiɲɛ de la. I b'a dɔn an bɛ don min na I ko bi. E karamɔgɔ Wɛnsɛ ka furu in de kɛ foyi de tɛ ne mun na bilen. Bari n'i ko sɛgɛn n y'o muɲu ye, n'i ko kɔngɔ n y'o muɲu ye. Tiɲɛ yɛrɛ la sa tɔ yɛrɛ de si nege tɛ ne tigi la bilen. Dili, tiɲɛ yɛrɛ la wagati ka gɛlɛn ne ma sisan. Nka bi ka gɛlɛn ma ani n ta tiɲɛna olu yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na dɛ. Wa yɛlɛma masa o ye Ala de ye. A tun ka di ne I kun sabali ne kɔrɔ hali sisan. Bari ne tɛ diɲɛlatigɛ fɛn foyi sɔrɔ k'a fisaya I ma. Karamɔgɔ Wɛnsɛ. Karamɔgɔ. Sarai. Karamɔgɔ Wɛnsɛ. I kunkolo birilen don ma se ka nin faamu dɛ. Jeli Sarai. Diɲɛlatigɛ don ka ca. Ala ye diɲɛ don o don da I bɛ ko kura de ye wa I bɛ kuma kura dɔ mɛn. Bi n ye kuma kura dɔ mɛn n tulo la. Ne jatigikɛ. Ne famana k'i ye tan dɛ. O tuma mun de kɛra? Jeli Sarai. Fantanya tɛ siya ye dɛ. Wa waritigiya tɛ maa si ka cɛkisɛya ye. Ala de b'a di. I ka mara min de y'a yira ne la ko ne ka ko nege foyi t'ale la bilen. Ko bari ko se tɛ ne ye. Ni hɔrɔnmuso ɲɛnen y'o kɛ a jo t'o la nka a tun ka di ne ye an k'a wele an k'a ɲininka hakilina la. Ayiwa baasi tɛ Sarai. U ko ten ko n bɛ n dan yen mɛn ten. Dili. Mun nɛgɛ dun ye ne wele ta ka ne jɔ mais Dili, ne mun minɛ e kun? A ko taara ka ne yɛrɛ bolo dan o. Ne ko Dili, e bɛ n'i ka minɛn cɛ e bɛna taa min? Jeli Sarai o yɛrɛ sera kuma la ne bɔra min? Dili, I dun ka sabali dɛ. Furusa tɛ muso danbe ye dɛ. N'i ko muso I ko sabali de. Ni dun taara ta jɔnni
i bɛ bi dɔn nka i tɛ sini dɔn dɛ. Ne ko e salen o ni wajulu le ka di i tɛ tɛnɛmani tɛ ka ne to yen. Dili dɛ jeli ni jatigiya la ne yɛrɛ de bɛ dili sinon an malo b'a la dɛ dili. Dili Sare e ka wuli a to yen ni o de ka d'a ye a to yen a ka jɔn bɛɛ n'i dakan don i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ka taa yɔrɔ min na o de ka d'a ye nka e y'i ban ne de la bi ko se tɛ ne ye ko wari tɛ ne kun ka se tige Ala de ye dɛ wa fɛn bɛɛ faralen bɛ Ala de la Dili Ala ka fiɲɛ k'i yɛrɛ. Amina yarabi. Ayiwa n se kɛra minɛ mun ye o ye nin ye sini n bɛ siramani bila ka na n ka minɛn tɔ. I bɛ se ka taa sira b'i bolo sariya to yen. Zara. Voilà. Zara. Oui, ça va. Ok. Adon. Zara. Bien bi. Korea kadi. Nouvelle demande bado de bemolo ka fiana. Ite nda fien folo. Bon, il va passer en fait ou la fait. Mais domolo doki. Ok. Iboro bonne nouvelle mbe noa. Depuis nana. Igamso. Amasega sigego matega job. O konnana anaka chorobani masega nyala. Fa ko labana furu sama. O bonne nouvelle kumeno. Donc a furu sa. Dili. Yo kontan fo ke furu sa ndere kama. O kuma na nema kuma benya fenya na. Dili ga furu kunye jago ya furu de. Na manya na jenke nana. Na ko kabi siga jenke re kuna sisanga. Problem jumembula. Ne ko no problem man. Bon. Dili, e ga nangata. Meni sore ansa ya me ameta dili blaka. Ni voilà que nous pas tenir que tenir salé. E fene sa, e yo e be penser négatif de ge. Ala kanan oke varan oke angata. Non. Nungan ko imani kumne. Afo Dili sona ka furu sa tanto ga ina. Ni ngoni tene dron kama yi. Varan, e ga ko mete ka se ka fushi de famiyala. I bora ka kuma mi fo sisan. Kuma ye muda Dili ka ne de ba don. Asina ka a changer complètement. E haklina yɛrɛ jumɛn nin ko in na? Ne hakilila ye mun ye nin ko in na. Tiɲɛ yɛrɛ la ne t'a la. I ko jumɛn? K'e t'a la de wa? Awɔ ne ko n t'a la. Wa ne b'a dɔn pɛrɛ. Dili ma furu sagabɔ ni cɛ in kun fosi la ni nata tɛ. Ne bɛ ɲininka o. Ni furu mun sigira nata kan. N'o nata banna dun. O furu ko bɛ kɛ cogo di? Voilà, ne b'i deli. A kɛ Ala yɛrɛ de kosɔn. I kana anw labila ni togoya in na tantɔ. Ni e ye anw labila ni togoya in na tantɔ. An ka maloya bɛ juguya dɛ. Hey, Zara. I bɛ taa f'i terimuso ye. Ko tiɲɛ yɛrɛ la ne tɛ se k'a furu. Ka d'a kan ale sera ka nin bila
nata la cogo min na mun b'a yira ne la n'a nana ne yɛrɛ fɛ yen n'o nata ma fa dun. Johnny i bɛ bi de dɔn nka i tɛ sini dɔn. Je suis vraiment désolé.